Abalma actuellement média flebaro Mali kono Mali ko o mana ke je fonfa nga furi be o bela jele abisimila actuellement ka jabani sans fait bi juma octobre kalo klem won shegi sam ba flani mo won flajem kamini amo kaneka odeye nyefoli bleu o jem ka jen comme kono ame wole bla ma dokon dogona mamun akil ko chalon ko se ko nyefoli ke ani domi babu me ambul ko walma ame wole bla ma man du sala fe ko akilna tawfo ani bi ama la ka foko anga jem ka nyefoli bleu keneka mami me ambul ko o salif suray aller chercher promoteur de langue également les comme Abakalma Kafoko ni wati là-bas nous connaissons fait article 31 de l'avant-projet de la nouvelle constitution au comment qu'on tient le conseil et bon qu'on a bon singa langue officielle te bon quand marakano surakano arabukano langue officielle français de Arabo la rakani en connaît wole bla salif surama biakana kaseka nyefolke ani toromina en langue officielle en langue nous beseka du bala toromina akasa nyefolkani ni wati dans la kubo ani dota jebkan de la Kafoko Arabukan Mali national doy. Il y a la self solo mama. Nous me quand suis en Facebook caméra bla de l'info de avec la sur la chaîne YouTube Actuel Média et également sur notre site internet www.actuelmedia.net. Encore une fois de plus, mesdames et messieurs, bienvenue dans votre émission Nyefoli Blue. Salif Soura, Amifou. Nerabe fo. Mbe aw bela jelen fo. Mbe Actuel Média barakala bela jelen fo. Filal kalaw. Malden fan o fan mali kɔnɔ ani mali kɔkan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Salif Soura e bamanan ya o bɛ Soura ne tɛ bamanan ye e siya jumɛn ne ye bozo de bozo bamanankan mɛnna ne ye bozo de n bɛ bɔ jɛnɛ mara yɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko Kuima ne bɛ bɔ yen de mais bozo bamanankan mɛnna yaro o yɛrɛ de y'a ɲuman ye ka d'a kan ne bɛ kɛlɛ min na bi n'a tun y'a sɔrɔ ne ye bamanan de ye mɔgɔ tun b'a fɔ ko ne bɛ ka n ka siya de lafasa walima ne y'a sɔrɔ n bɛ ka n ka kan de lafasa nka ala barika la ne tɛ bamanan ye n yɛrɛ ye bamanankan dege de wa n y'a kalan kɛ université la 2013 san 2013 n ye bamanankan kalan o de la san kelen de kɔnɔna la ne y'a dɔn k'a fɔ ko ja n'a sɔrɔ an tun mɛnna an ka kan kalan na bi tun b'a sɔrɔ vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ kɛ yen sababu la ne ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ne ko fo k'a don malidenw kun na k'a jira k'a fɔ ko n'an seginna an ka kan ma o de da ka d'an na o de ka nɔgɔ an bolo n'an seginna an ka kan ma mais an ka kan bɛ fɛn o fɛ yan hali sisan ne e bɛ kuma n'an ka kuma an ka kan de la yarɔ ne bɛ kuma an ka kan de la n'o ye bamanankan ye nka an ka sɛbɛnni bɛɛ a bɛɛ ye boli tubabukan de la mun y'a kɛ an bɛ cogoya min kɔnɔ an bɛ système min kɔnɔ mais sɛbɛnni bamanankan bolo de an ka sɛbɛnni bɛ yan an ka sɛbɛnni bɛ yen fo k'a ɲɛ ne yɛrɛ ye gafe dɔ ta n nɔfɛ ka n'a kama nin ye bamanankan sariyasun de ye nin ye sariyasun ye a bɛ fɔ nin ma nin ye grammaire de ye nin ye grammaire nin ye dunan fila ka dilanni ye wa n ko yɛrɛ taw bɛ yen a gafe caman bɛɛ bɛ ne bolo min bɛ bamanankan na o de y'a to minnu b'a fɔ ko an ka kan ma labɛn ko sɛbɛn tɛ se ka kɛ a la u k'a dɔn k'a fɔ ko a fɛn bɛɛ bɛ yen nka ne ti domaine min kɔnɔ ne ti fɛn min kɔnɔna la e tɛ se ka o tiɲɛ dɔn o tuma an bɛ min fɔ mɔgɔw ye minnu bɛ to k'a fɔ an ka kan ma labɛn a tɛ olu kan k'a ɲɛɲini fɔlɔ parce que ko langue officielle bɛ se ka kɛ kan ye kan min bɛ fɔ a n'a bɛ sɛbɛn kan min bɛ fɔ a n'a bɛ sɛbɛn an ka kan bɛ fɔ a bɛ sɛbɛn o an ka kan mɔgɔ kɔni tɛ ɲɔgɔn ɲininka a fɔli la mali kɔnɔ yan hali minisiriw denw u bɛ kuma bamanankan de la minisiriw yɛrɛ ka baroda ninnu u bɛ kuma bamanankan de la ne taara kuluba bi i bɛ taa sɔrɔ bamanankan min bɛ fɔ a tɛ fɔ a faransɛ tɛ fɔ tiɲɛ wa nkalon sɛbɛnni kɔni fan fɛ i bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ baara kɛ sɛbɛnni na nka fɔli la i b'a ye bamanankan bɛ fɔ cogo min kan wɛrɛ si tɛ fɔ mali kɔnɔ o cogo la faransɛ yɛrɛ n'i y'a jateminɛ u ka classement na 17% kɛmɛ sara la mɔgɔ 17 o de bɛ faransɛ fɔ mali kɔnɔ yan yarɔ ni ko o jamana ka o kan ta sisan k'a kɛ langue officielle ye gɛlɛya o ye wajibi de ye an bɛ se k'an tugu an bɛ an ɲɛ tugu a kan walima n'a sɔrɔ bɛnkan wale dɔw bɛ an ni faransi cɛ kanko na sira fɛ n t'o kɔni dɔn dɛ a bɛ se ka kɛ olu dɔw bɛ yen n'o tɛ kɔni n'a fɔra ko kan jumɛn de bɛ se ka jamanadenw lafiya o ye kan min bɛ fɔ aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka caya de o ye bamanankan ye nka n'a fɔra sisan ka kan ninnu officialiser fana fo mɔgɔw k'o yɔrɔ faamu misaliyala ka baara kɛ ni kan ninnu ye yarɔ an ka sara sen 11 na min ni o ye baara ɲɛbila min di an ka jamana kuntigi ma 31 na voilà yarɔ ni o jateminɛ o y'a jira k'a fɔ noir sur blanc k'a fɔ ko le français est la langue d'expression officielle o kɔnɔ o b'a damana kumasen yɛrɛ de kɔnɔ o ye degun de ye
kuma se phrase ore atu tuma dola nene be kuma mitu wa français mot do nyangama la fin were kamate quand il faut were kan abe nyon fam sira min fe nga seben fan fe na fi minu fana seben abe to ko baraken o fana yi nga nene ko min ka kuma be fo misala la sa bamana ka minu yere hala awera ta la ko do abe na ne ka kuma bamana do be nete mi re don bamana ka do be na fora eta do nga no fora o tira ke do fo kono kuma de jume kuma de modi ne kuma de nti moy danye waaw kuma de lettre kuma de morphème morphème kuma de donc danye de moy danye de moy do re fo re fo tira ke o kuma se kuma de a chama flani ya par nona bla yaro ti nona bla don nona bla ore pronom nona bla suwe re fly nona bla sinsine nona bla gansa e da ko yera beto ga fati ko mi ya des pronoms simples et des pronoms emphatiques aba e na fa nene ko sisa ntaraso walma ne ko ne taraso fin flare do yaro ne taraso o be sebe ne de unye quoi be na fa jouer ngane ko ne taraso moi je suis parti et ma asinsina quoi ore ato ne ko taraso an ne taraso walma ne ko itaraso an ne ko e taraso inana e nana walma suwe flare do aba bela ngane kan kala na da amena se kan numbe do atira fa sebelente mais en réalité niki be on degré ama fam très fort parce que déjà ama fam kada ka kuma minundo e raba do kuma minundo atira fa antara ta yoro wera an yera ka fe an yera ka kuma de do odma e dan e ba sebene de kala ka do on ni amen no na bla ni ne no na bla suwe nwe odma ore kan yera kala ni na fa e ma fo yesa sankelen kono ne re min do ala ne santan ko misala la sisan ne kalan daminɛ ka taa san fɔlɔ la ka taa bila san 12 o ti bagiti kɛ o la san 12 kɔnɔna la ka na ye san 1 dɔrɔn ne ye faamuyaba sɔrɔ an yɛrɛ ta la o kɔni b'a yira n'a sɔrɔ an ka denmisɛnninw tun bɛ a daminɛ o de la bi tun b'a sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn ɲinikan quoi kanko la parce que n'i y'a jateminɛ sisan an yɛrɛ ka laɲini ye min ye ni an ka kan yɛrɛ yɛlɛmana ka kɛ misala an ka barakɛ kan n'a yɛlɛmana u kan ka fɔlɔ k'a kɛ denmisɛn ninnu de kunna fɔlɔ classe kɔnɔ primaire ni mɔgɔ ninnu yɛrɛ man ka français yɛrɛ kala fiyewu munna voilà parce que i b'a dɔn denmisɛnnin filɛ nin ye ne bɛ so ne bɛ den ci i t'a ci français la abada i b'a ci bamanankan de la mais souvent pour que den ka français mɛn sisan an caman bɛ yen an bɛ to ka français de fɔ a ye hali an b'a faamu pour que a tulo ka to ka mais ne bonya fara wo fam yaro o dabo kun ye walasa a bɛ se ka niveau de sɔrɔ école la o de kama an ko sanan ka an yɛrɛ sɛgɛ o sira fɛ an bɛ min fɔ an ɲɔgɔn cɛ an bɛ min fɔ an ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ o de tun bɛ kalan école la n'a sɔrɔ o de tun bɛ kalan kalanso ninnu na o la a ma se k'a fɔ wajibi f'i ka kan dɔ fɔ a nɔfɛ o i bɛ kan min fɔ i b'a ci kan minnu na ka kɔrɔ wa hali ni e ye tubabukan fɔ a fɛ n'a bɔra kɛnɛma a bɛ taa bamanankan de fɔ n'a taara sugu kɔnɔ a bɛ taa bamanankan de fɔ e kelen ka tubabukan in nafa ka dɔgɔ o yɔrɔ la kalan dun filɛ nin kalan b'i n'a fɔ i b'a ta école la cogo min na i bɛ tila ka na révision kɛ so de révision ye jumɛn ye a t'i n'a fɔ ko tuma bɛɛ i bɛ cahier ta ka segin fɛnw kan k'a kalan nka i bɛ ci minnu kɛ i bɛ kuma minnu fɔ olu de bɛ n'a fɔ i fana ka révision i bɛ taa sugu kɔnɔna la i bɛ kuma minnu fɔ i bɛ kuma kuraw sɔrɔ o la n'i taara école la dɔrɔn n'a fɔra récitation maa mɛn voici maa mɛn elle a 5 o tɛ wulu fɔ an yan an bɛ ka wulu minnu a dun fɔ kun ye walasa an ka fɛn dɔ de faamu nka a bɛɛ kɛra walikan an y'a durusi a fɔ waati mun fɔra an ye an si t'a dɔn min fɔra an ye waati kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a dɔn de ja o tun ye nin de fɔ an ye a kalan yɛrɛ nafa ye jumɛn n'a fɔra sisan i ka fɛn dɔ bɛ ka ɲɛfɔ i ye i k'a dɔn ni jati de don ni e den ti kan na a tɛ kan min mɛn a tɛ se ka t'i ɲɛnabɔ n'a ma se ka t'i ɲɛnabɔ o tuma kalanso fana la école la n'i y'a bila ka récitation boli fɛn o fɛn kan ne français don o la a kuma kɔnɔ a bɛ se k'a durusi dɛ nka t'a dɔn a ye min fɔ misali n'a fɔra sisan ndɔlatan dɔ kɛra a ka kin na i k'a ɲɛfɔ kin quartier de m'o kɔni dɔn yarɔ o ye quartier n'a fɔra i k'o ɲɛfɔ sisan i bɛna ɲɛfɔli kɛ ne tubabukan don ne tilala
a bɛ se ka kɛ ne mise y'a corriger u bɛ se ka faute baden tuma dɔ la yɔrɔ u b'a fɔ ko i m'a sɔrɔ u b'a fɔ ko hors sujet kɛ misaliya la i ma taa laɲini yɛrɛ min ɲininen fɛ i ma kɛ o kɔnɔna la mun b'o kɛ a fɔra i y'a sɛbɛn hali n'a y'a sɔrɔ min ɲɛfɔra i y'a faamu o tuma e ye baara kɛ min kɔnɔ e ma se ka baara kɛ o de la ka ɲɛ n'o tɛ n'a fɔra e yɛrɛ ye ka taa fɛn ɲɛfɔ bamanankan jɛlen na a ma se e tɛ se ka fili kɛ o la fo n'a sɔrɔ n'i ma sɛbɛnni kɛcogo faamu n'i kɔni ma sɛbɛnni kɛcogo faamu o yɔrɔ kɔni na i bɛ se ka fili nka n'o tɛ ka ban min ye kuma gansan ye i bɛ se k'i ka sɛbɛnni kɛ o kɔnɔna o de y'a to an ko n'a ma ɲɛ tubabukan an t'a contrôle la français bɛ se ka kalan anglais bɛ se ka diɲɛ jamana tɛ yen min b'a fɔ k'a tɛ walikan kalan université la ne ye anglais arabu de kɛ ne ye anglais ni arabu de kɛ nka a y'a sɔrɔ université san fɔlɔ la ne ye bamanankan kalan an ye san kelen dɔrɔn de kɛ bamanankan na san kelen dɔrɔn o san kelen ye min ɲɛ ne ye ne ko tiɲɛ yɛrɛ la ni ɲɛngoya tɛ ne man k'a dogo k'a fɔ ko an ka taa nin cogoya kɔrɔ in na. Ne ka min faamuya c'est à dire mɔgɔ minnu yɛrɛ ka kɛlɛ ye ko ka bamanankan don ba la i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ walikan bɛ ka tɛmɛ hali anw yɛrɛ kan parce que e filɛ anglais arabu e y'olu kɛ bon ne tɛ se anglais ne tɛ se arabu la. A bɛ fɔ an ye kan kɔnɔ de yarɔ ne ye anglais jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ an ka matière dɔ bɛ yen o b'a fɔ linguistique a bɛ kuma kan ninnu de kan kanw bɛ sigi cogo min kan faamuyali bɛ na cogo min o ɲɔgɔnna caman caman bɛ fɔ ye o la n'o o fɔra ye sisan e yɛrɛ bɛ n'a ye tigitigi n'i ye walikan bila o minɛn kɔnɔ wajibi e fana ka kan i bɛ se ka comparaison kɛ i bɛ se ka olu fana da ɲɔgɔn ma o n'i y'o da ɲɔgɔn ma e waati jan min kɛ ka dɔ ninnu ɲɛɲini yala e ta fana la n'a y'a sɔrɔ e tun bɛ e ta in fana la yala a tun ka nɔgɔ a tun ma nɔgɔ kuma bɛ na ten a bɛ na ten e yɛrɛ bɛ se k'a ye k'a fɔ ja e yɛrɛ ta ka nɔgɔ n'a bɛɛ ye quoi fɛn kelen bɛ yen i n'a fɔ e tun ye i da maga yɔrɔ min na arabu yɔrɔ in awɔ an ka Mali ye langue kan 13 u y'o de lakodɔn k'o kɛ langue nationale ye. Mais ko fili la dɛ ko arabu yɛrɛ langue nationale ye. Ne t'a fɔ fili a bɛ se ka kɛ kɔfɛ jateminɛ bɛ na kɛ a la k'a fara a kan ka d'a kan hali ninnu fana nin bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan yɔrɔnin kelen Mali u tun ye kan 4 de ta fɔlɔ mais o tilala ka fara fo ka se 13 ma halisa dɔ bɛ yen min bɛ ka sɛbɛn a ma ban fɔlɔ o b'a yira a bɛ se ka kɛ arabu bɛ se ka tila ka fara a kan ka langue nationale a bɛ dépend jamakulu hakɛ min b'a fɔ quoi jamana kɔnɔ n'a sɔrɔ a fɔbaga ka dɔgɔ ka se hakɛ dɔ la a dɔ bɛ se ka kɛ hali ni jamana ko k'a b'a ta a bɛ se ka ta kɔfɛ nka a tɛ se ka ta o yɔrɔnin i ma ye an ka kan 13 min lakodɔnna bamanankan bomu o ye bɔbɔ ye bozo o ye bozokan ye dɔgɔsɔ o ye dɔngɔnakan ye fulfulde o ye filakan ye hasaniya o ye surakakan ye. Mais filakan tɛ fɛn ni bozokan ye nin a ye nin sigili bi n'a fɔ ka fɔ dɔrɔn alphabétique d'accord sinon o yɔrɔ de don sinon bozokan i m'a ye ne y'a ye bamanankan bɛɛ ale de ye fɔlɔ a ye bozokan fɔbaga man ca ne yɛrɛ sɔnna o ma yɛrɛ bozokan fɔbaga man ca o de la dɔw ko ne ye bozo ye ko mun na ne tɛ bozokan lafasa ne ko ne bɛ bozokan dɔn bozokan ne yɛrɛ bɛ bozokan de fɔ n ka du kɔnɔ o de ka di ne ye n fɛ yen nka fo an ka taa ni ko fana tiɲɛ de ye quoi baarakɛminɛ o de y'a to hali n'a ka di jamana ye n'a sɔrɔ langue officielle ko de ye problème ye o bɛ se k'a fɔ an fa kan 13 k'a bɛɛ officialiser ka baara kɛ n'a bɛɛ ye k'a jira k'a fɔ baara bɛ se ka kɛ n'a bɛɛ ye nka kelen bɛ ta comme langue du travail jamana dɔw la o de don jamana dɔw la langue officielle kuma tɛ yen ni Éthiopie jateminɛ Amharique tɛ u ka langue officielle Amharique bi n'a fɔ u ka kan tɔ ninnu bɛɛ ye langue officielle ye cogo min Amharique fana ye o statut kelen ye Amharique sinon ne bɛ dɔɔnin mɛn Amharique la parce que an ka ɲɛmaa bɔlen ale Selassie tun bɛ Éthiopie de o de y'a to n'a fɔra ko Aras n'u ko mɔgɔ ma Aras kɔrɔ de ko roi en Amharique sani u ka san 1994 1994 sani o sariya sun cɛ Amharique kelen de tun ye langue officielle ye nka o sariya sunba dilanni o y'a jira k'a fɔ Amharique bɛ statut min ta langue officielle la u ka kan tɔ ninnu fana bɛ kɛ langue officielle ye o cogo la ko nka u ka baarakɛ kan o ye Amharique de ye yarɔ o b'a jira k'a fɔ a bɛ se k'a ka kan tɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ officielle mais a bɛ kan kelen ta a bɛ min fɔ a ni ɲɔgɔn cɛ a b'o kɛ baarakɛ kan ye o la n'o kɛra mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko n ka kan bila la kɛrɛfɛ o la kɔfɛ kan wɛrɛ minnu bɛ yen i n'a fɔ arabu ou bien kan misɛnnin wɛrɛw bɛ yen minnu u bɛ ka sɛbɛn ka na de mɔgɔ hakili la ko baara de jɔra ni jamana ye mago bɔ fɛn na a baara de bɛ jɔ fɔlɔ n'o tɛ k'a fɔ ko a baaraw bɛɛ tun daminɛna fɛn o fɛn kan ka fara kan a bɛɛ daminɛna
atse ka don kelen be si binda fra ko kal bamananga office jamu fe atika gelaye wa atike gelaye kada ka mo hagilla ko na fara ko ka bamanan kan ke baraka kan do ko koro e do an ka français bla an kana an da maga français an ga ko be ka ke bamanan an ga ko be ka ke bamanan atike tun o tse ka re kebe na fara ko ka bamanan kan ke an ka lang officiel français min ba kono ni an da digelen do ala ka sebeni fanfe an ka gafo be sebelen ba lela ola an be baraka na le o wati kelena an be baraka na bamanan kan bamanan kan tabe tata fo duguma de abe kalande ka do demsanu de kuna kayele wala yoro minu be no an ka baraka yoro no administration ni wulu gafe be français la folo wati kele na obe se ka mogo ta mogo minu be gafe no bayala ma don don gafe be bayala parce que ni ko ka kalanga bon nga ça il faut que ka ça de kala fa no reta akara ko chama ba be no akara lycée ngo lycée no ba man ka be kala lycée la bamanan ka me kala yon ay mina ko matière be di c'est que matière kelen le beke bamanan na matière kelen me mo minu c'est maths physique chimie bio histoire mina yina mo minu ban kala anka misala la sa e ka bio école maîtrise e be ka bio mi kanko ne be bamanan ka me e be se ka bio do nyefo bamanan ka na ni e ya nyefo 7 be bole o de kan 7 quand il faut wéré e be ka mi fodro 7 be bole o de kan aka fam dro misala ne ko téléphone an se ka sɛbɛn dɔrɔn téléphone ne ko mobile a sɛbɛn dɔrɔn mobile abu tanga kan téléphone tanga kan ay kan o kan singa de téléphone te tagrani ne ya oui nga na ka di amba ke mɔgɔ min be téléphone fɔ o de katani e be ka min fɔ dɔw b'a fɔ gulengule dɔw b'a fɔ tɛgɛrɛ b'a dɔn gulengule nga ne to o siti basi baye min ka gɛlɛ an be min fɔ n'an bɛɛ y'a tɔgɔ dɔn ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn an be o sɛbɛn n'a yo sɛbɛn n'a ka an be dɔ wɛrɛ fara kan to kana mo synonym caman tɛ yan wa fara kan o fɛn ti bɔ a la o a ti bɔ a la o de y'a téléphone glongule an tɛgɛrɛni a banna o la ne da degera téléphone na i b'o fɔ n'a ka di ka kuma sen kɔnɔ i bɛ se ka glongule k'a la n'a ka di e tɛgɛrɛni min fɔ a la a laɲini ka faamu e bɛ ka kuma min fɔ o laɲini ka faamu o de ka gɛlɛn kuma yɛrɛ kɔnɔ o de y'a to tuma caman n'an bɛ sɛbɛnni kɛ n'i ko hɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ ko hɔrɔn i y'a dɔn hɔrɔn ye arabukan de a taara arabukan de kɔnɔ waati ladili misali tariku ninnu bɛɛ arabukan ayi dɛ n ye hɔrɔn arabukan de ne taabolo tun bɛ bolo n tun b'a bɛɛ fɛnkɛ yɛrɛ la hɔrɔn arabukan ye tariku arabukan ye ladili hɔrɔn alhuru ladili aladl misali almisal tariku atarik ni bɛɛ arabukan talen kɔrɔw de nka kan filɛ nin ye diɲɛ kan si tɛ min tɛ singali kɛ français n'i ye français jateminɛ français yɛrɛ ye latin ka ca n'a kan bɛɛ e yɛrɛ b'o dɔn nka munna baasi t'a la i bɛ taa sɔrɔ ni dictionnaire kɔni don n'u b'a sɛbɛn daɲɛ gafe de dictionnaire ye daɲɛ gafe o dictionnaire mo bɛ yɔrɔ min na sa kɛ daɲɛ gafe ni daɲɛ gafe kɔnɔna jateminɛ sisan n'a sɔrɔ misali la an bɛna téléphone de ɲɛfɔ n'a y'a sɛbɛn téléphone jeli ko daɲɛ gafe so mɔgɔ o daɲɛ gafe ma si t'o dɔn n'i y'a sɛbɛn sisan téléphone yala fɔ an b'a fɔ téléphone fɔ an bɛ i fara a la o y'a kɛlɛ an yɛrɛ ta de o la daɲɛ gafe de kɔnɔna sisan a bɛ fɔ ko kuma in tara yɔrɔ min na ko a lasulu bɔra français de kɔnɔ o kɔni bɛ se ka ɲɛfɔ nka kuma yɛrɛ kɔnɔna la n'a y'a fɔ baasi t'a la ni ko hɔrɔn ni hɔrɔn sɛbɛnna daɲɛ gafe kɔnɔ dictionnaire kɔnɔ a bɛ se ka jira k'a fɔ ko a kɔni tara arabukan kɔnɔ nka an bɛ yɔrɔ min na bi a kɛra an ka kan ye ka d'a kan an da degera min b'a la an y'a fɔ hali an yɛrɛ t'a dɔn a nana waati jumɛn a dɔw bɛ yan san 100 ni kɔ san 100 yirikaw kumakan minnu singana n'i ko bɛ olu bɛɛ bila bi a ka gɛlɛn dɛ an bɛ ka ko arabu min n ko arabu yɛrɛ bɛ kumakan caman singɛ arabu ka daɲɛ singalen fana ka ca kosɛbɛ n'i ko miliyɔn misaliya la yɔrɔ n'i ko miliyɔn caman b'a fɔ miliyɔn t'an ka kan ye n'a ka d'an ye an bɛ miliyɔn sɛbɛn an b'a sɛbɛn i n'a fɔ an bɛ k'a fɔ an da la cogo min na o la miliyɔn fɔ an bɛ ɔ kɛ a laban na ka sɔrɔ ka ne kɛ a la walasa a bɛ se ka an bɛ k'a fɔ cogo min a b'o laɲini sɔrɔ kan bɛ na ten de o la ne arabukan jateminɛ arabu fana b'a fɔ alimiliyɔn k'a sɔrɔ ni miliyɔn yɛrɛ m'o ta a taara italien de la italien de don français b'a fɔ miliyɔn anglais b'a fɔ miliyɔn presque i b'a fɔ diɲɛ kan bɛɛ b'a fɔ o b'a yira ka kan singɛ baasi foyi t'a la i bɛ se ka kuma ni kan singɛlen ye mɔgɔ kana
ni c'était pas mais au kuri ko ka officiel ko ka baraka o dora ne ka gele bon na fala ka baraka o san chama de salif ñu famu ni ko misala la sala we u ka yoro mina o ya jira ga fa ko français de an langue officiel ko don do la nga kanu no fana bina officiel ma fate ya o bina ke don jume o bina ke mo jume fe kada ga ne ere we bi sere don an ka sere sumba kɔrɔlen bon an bɛ se k'a fɔ kɔrɔlen o bɛ fɛ ka min bila ka kuran nati ni o kɔnɔna jateminɛ o sere se 25 article 25 a laban o t'a fɔ ko n'o ko mais ne b'a fɔ ko sarakisɛ o ye loi ye mais sɛrɛkisɛ o ye loi ye sɛrɛsen sarakisɛ de loi o de ye loi ye sɛrɛsen article ni y'o kɔnɔna jateminɛ sisan tun y'a jira k'a fɔ ko français y'an ka langue officielle ye ko nka ko la loi fixe o y'a fɔ cogo di o b'a fɔ la modernisation de la promotion et d'officialisation o y'a fɔ cogo di walasa k'a jira k'a fɔ ko don dɔ la sariya dɔ kɔni bɛ se ka ta min b'a to an ka kan ninnu bɛ kɛ langue officielle ye mais sariya ma ta k'a fɔ ko français kɔni langue officielle ye o yɛrɛ tɛ sa san 30 o san 30 ye ɲinan an ka constitution dɔ a ma dilan 1994 ne fɛ 92 2020 février 2092 san 30 sariya foyi ma ta k'a fɔ ko an ka kan ninnu kan fanga yɛrɛ tun b'a la o y'a fanga yɛrɛ bɛɛ bin ne sariya ma tɔw la n'a fɔra ko nin fana kɔnɔna la ko bɛna fɔ ko vocation à devenir la langue o kɔrɔ ye an bɛ se k'a fɔ o ye kuma gansan de ye o de y'a to jamanadenw ko mais est-ce que ɲɛmɔgɔ fana m'a yiri ko ka baara kɛ ni an ka kan ye sisan k'a sɛbɛn ko o bɛ san caman de ko fɔ n'u bɛ san caman ko fɔ a baara de bɛ daminɛ n'i ma sopaseman na sisan e k'a fɔ ne kɔni bɛ sopaseman jɔ nka nin yɔrɔnin n tɛ biriki bila nin yɔrɔ la dɛ ni mɔgɔ min bɛna kɔfɛ o tigi de bɛna sopaseman nin yɔrɔ jɔ ne bɛ kogo jɔ tɔw sanfɛ so kelen o bɛ se ka ɲɛ n t'a dɔn ni n ka kuma faamu n bɛ ka faamuya sopaseman fan kelen ne ka fan kelen ne ka biriki plein bila fan kelen na fan kelen dɔ ye ne k'a fɔ an k'o to yen mɔgɔ wɛrɛ min bɛna ne kɔni bɛ n ye sopaseman jɔ côté dɔ min na n bɛ kogo jɔ o sanfɛ n ka yɔrɔ dɔ in ni mɔgɔ wɛrɛ min bɛna ne kɔfɛ ka na so laban dɛ o tigi de bɛna kogo jɔ o sanfɛ o bɛ kɛ so ɲuman ye n'a ma ɲɛ ne min ye sopaseman kun fɔlɔ dilan ne bɛ sopaseman tɔ bɛɛ dilan walima n ka sopaseman yɛrɛ bila mɔgɔ wɛrɛ kana k'o sopaseman tɔ dilan o dɔrɔn de bɛ kɔni ye fɛnkɛ ye n bɛ fɛ ka min fɔ kan in a jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana in kɔnɔna i y'a dɔn n'i y'a jateminɛ n'i ye assise nationale jateminɛ mɔgɔw y'o da nɔrɔ min na yɛrɛ ka ampleur sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ k'o ye kan ye jamanadenw i b'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw o haminako yɛrɛ de ye kanko ye tiɲɛ tɛ yan ni jamanadenw ka haminako ye n'a fɔra ko jamanadenw a y'a fɛlɛ fɔ kanko sira fɛ n'o ko a ka d'an kɔni an ka kan de kɛ langue officielle ye n'a sɔrɔ jamanadenw ka laɲini de kɔni kan ka taa ba la o tuma wajibi u bɛ fɛɛrɛ kɛ u b'a baara de daminɛ a baara daminɛli ye jumɛn ye i n'a fɔ n ye min fɔ n'o ye an ka kan bɛɛ kɛ baarakɛla ye u k'a bɛɛ kɛ officiel ye ka tugu français la o la waati kelen min na baara bɛ kɛ an ka kan ninnu na waati kelen an bɛ se ka baara kɛ français ye nka an bɛ taa bɛn hali n'o ye san 10 ɲɔgɔnna de d'a ma k'a fɔ ko baara bɛɛ bɛ se ka ban ka bɛn o ma an bɛ sɔn. mais an ni diɲɛ tɔw bɛna baara kɛ cogo di ni an ma diɲɛ ka kan mɛn diɲɛ tɔ ninnu bɛɛ m'o ka kan ta o ti kuma ɲɔgɔn ye ayi anw bɛ se ka taa kuma ni diɲɛma tɔ ye cogo di ni an tɛ diɲɛ ka kan tɔ mɛn ne bɛ k'o de fɔ diɲɛ bɛɛ tɛ kan kelen fɔ awɔ diɲɛ bɛɛ tɛ kan kelen fɔ faransi tɛ taa ka kan de fɔ misaliya ne taara Nations Unies na faransi bɛ taa ka kan fɔ anglais bɛ taa o ka kan fɔ bon hali n'a anglais kɛra langue universelle i n'a fɔ diɲɛ bɛɛ bɛ kuma n'ale ye ka ban nka hali n'i taara misaliya arabuw tɛ taa kuma o ka kan de la kadafin tun bɛ taa a tɛ taa kuma arabu kan de la n'i ka kan officialisera n'e taara i bɛ kuma i ka kan na i bɛ se ka mɔgɔ dɔ bɛ kɛ dɔrɔn min b'a bayɛlɛma anglais la a bɛ bayɛlɛma kɔni ka na kan na kan min bɛɛ b'a mɛn nka e yɛrɛ ka kan ni officiel don n'a lakodɔnna ni diɲɛ kɔni y'a lakodɔn i bolo wajibi i bɛ kuma n'a ye a kɔni bɛ bayɛlɛma de o la k'a fɔ ko wajibi fo ka kuma ni diɲɛ bɛɛ bɛ kan min fɔ o kɔni ne b'a fɔ diɲɛ jamana ɲɛnama bɛɛ bɛ kuma a ka kan na a siga foyi t'a la diɲɛ jamana ɲɛnama bɛɛ diɲɛ jamana ɲɛnama bɛɛ kan min bɛ fɔ ka caya n b'a fɔ ka d'a kan min bɛ fɔ ka caya jamana kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ baara kɛ n'o de ye diɲɛ jamana ɲɛnama bɛɛ i tɛ diɲɛ jamana kelen sɔrɔ minnu bɛ ka arabu kan ko ni fɛn ko ɲagami ɲɔgɔn na Afghanistan yarɔ Afghanistan o ye pays islamique dan don o bɛ kuma dari de la dari awɔ u ka kan ti arabu kan ye o bɛ kuma
u yɛrɛ ka kan dɔ de la min o de y'o ka langue officielle u bɛ baara kɛ o de la hali ni Iran fana jateminɛ Iran bɛ baara kɛ persan de la o dɔw u b'a fɔ faris u bɛ baara kɛ o de la n'i ye o jateminɛ o ti arabukan ye o k'a sɔrɔ olu dun pays islamique de don o la silamɛya ko ni kanko tɛ ɲɔgɔn ye sira la wa siya ko ni kanko tɛ ɲɔgɔn ye sira la ni ko kanko ni ye kanko ni siya ko ɲagami ɲɔgɔn na ni e yɛrɛ nana misaliya la n'a sɔrɔ siya wolon e bɛ fɛ ka bamanankan bila siya ko minɛn kɔnɔ ɔ n'o siya man di ye ne nana i man ka bamanankan fɔ ne nana Bamakɔ yan e nana i ka ci la e ka kɛ bitigini feerela ye e ka kan ye kan wɛrɛ ye min tɛ bamanankan ye mais n'an ka denmisɛnninw bɛ bamanankan de kalan depuis kalan daminɛ fo ka taa se u tilali ma est-ce que u bɛ se ka taa baara kɛ jamana wɛrɛ la bilen k'a sɔrɔ u t'o o jɔlen ka kan mɛn o bɛ se ka taa baara kɛ jamana wɛrɛ la o ye wajibi de ye o mais n'u t'olu ka kan mɛn dun n'u t'u ka kan mɛn an bɛ taa jamana minnu na i b'a dɔn sisan maliyɛn bɛɛ tɛ anglais kalan y'a dɔn nka n'an taara diɲɛ faransɛ bɛ fɔ jamana dama dama de la o faransɛ t'i n'a fɔ ni yɔrɔ dɔw dépassé dɔrɔn i bɛ faransɛ fɔ mɔgɔ t'a mɛn tiɲɛ tɛ yan i bɛ taa sɔrɔ anglais de bɛ fɔ ka caya ɔ anglais munna an minnu tɛ ka anglais kalan n'an taara an bɛ taa baara kɛ cogo di sibu maliyɛn minnu bɛ bɔ yan ka taa Espagne u bɛ baara kɛ cogo di hali ni b'a ɲini hali ni o waati i b'o kan ɲini k'a dɔn olu tɛ taa baara kɛ dans les administrations et autres mais n'an ka mɔgɔw minnu tilala yan ka dɔnniya sɔrɔ est-ce que u bɛ se ka taa sɛbɛnni kɛ jamana wɛrɛ la ayi i b'a dɔn kebe a t'i n'a fɔ ko kan wɛrɛ tɛ kalan ka kalanso ninnu kɔnɔ n y'o fɔ siɲɛ fɔlɔ la k'a nɔgɔ bɔ a la o an bɛ se ka kalan wɛrɛw kalan an bɛ se k'an ka kan de kɛ fɔlɔ ye an b'an k'an ka kan de fili kɛrɛfɛ k'a fɔ dɔrɔn ko an da la n'an bɛ kuma dɔrɔn an bɛ kuma a la an da la ko langue dɔw yɛrɛ ko langue locale bɔlɔnkɔnɔkan ka kuma kan na bɔlɔn kɔnɔ ten dɔrɔn o ti se ka kan kɛ baarakɛla ye bɔlɔnkɔnɔ ye bamanankan ye de bɔlɔnkɔnɔ ye denmisɛnninw ka sisan terme kuraw de ko ayi bɔlɔn ye kan de bɔlɔn ka kɔrɔ dɛ bɔlɔn kumakan ka kɔrɔ dɛ bɔlɔn kɔnɔ bɔlɔn b'i n'a fɔ dugu fitinin i bɛ taa sɔrɔ sira fitinin ninnu ye o de ye bɔlɔn o de jatela duguba ninnu kɔnɔ i b'a fɔ ko carré kɔnɔna i b'a fɔ ko carré kɔnɔ denmisɛnninw ko bɔlɔn kɔnɔ bɔlɔn kɔnɔ sisan y'a dɔn ni a fɔra ko ka kan officiel ye ni baara daminɛna kan na misaliya la sisan an bɛ anglais ta san 7 na classe kɔnɔ cogo min 7e année la o la an bɛ se ka faransɛ de ta o yɔrɔ la a b'a sɔrɔ an ye bamanankan faamu ka ban an bɛ faransɛ ta o yɔrɔ la n'a ka d'an ye n'an sera lycée la an bɛ anglais ta walima n'a ka d'an ye an bɛ faransɛ yɛrɛ bila hali o yɔrɔ an bɛ anglais ta 7e année yɛrɛ la o la an bɛ se ka faransɛ pousser ka taa a bɛɛ bɛ dépend bɛnkan de la n'a y'a dɔn k'a fɔ ko min b'an intérêt misaliya la sisan min ka ɲi an ma min ka ɲi an ka jamanadenw ma bamanankan yɛrɛ kalanni kɔfɛ o la an bɛ se k'a fɔ an bɛ anglais de kɛ o de y'a to ni constitution yɔrɔ dɔ bɛ o y'a jira k'a fɔ ko langue étrangère dɔ bɛ se ka kɛ langue officielle ye i bɛ taa sɔrɔ u bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ a bɛ se ka kɛ faransɛ u hakili la faransɛ de man di mɔgɔ ye an ka langue officielle étrangère wɛrɛ ta ka na bila n'u dun kɛra o ye ka gɛlɛya dɔ bɔ yen ka gɛlɛya wɛrɛ de nati ne b'a dɔn cogo min o y'o de ye ka d'a kan an bɛ yɔrɔ min na bi ne ko an ka langue officielle yɛrɛ ka yɛlɛma kan wɛrɛ la min yɛrɛ ti an ka kan ye min tɛ faransɛ yɛrɛ ye o gɛlɛya ka jugu ni hali faransɛ ta ye e kɔni bɛ se k'a fɔ misaliya ni anglais nati k'a kɛ langue officielle ye a kɔni baara daminɛ bɛ gɛlɛya nka a bɛ se ka kɛ don dɔ la komi ale bɛ fɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ fo n'a kɛra o ka kɛ a nafa ye walima a nafa filanan n'a sɔrɔ faransɛw tɛ sɔn k'i ka kan de kalan n'i y'a sɔrɔ anglais bɛ sɔn o ma o la an bɛ anglais dɔn en attendant walasa u bɛ se ka sɔn an ka kan ninnu fana bɛ se ka don ba la a bɛ se ka kɛ n'a sɔrɔ o misaliya don n t'a dɔw bolo quoi n kɔni t'a dɔw bolo o y'a kɛ kun min na nka n'u kɔni bɛ fɛ ka ni problème bɛɛ bɔ yen u ka an yɛrɛ ka kan dɔ de kɛ an ka baara kɛ kan ye min hali n'a sɔrɔ an bɛ baara kɛ faransɛ nɔfɛ fɔlɔ ka taa an y'o de fɔ o kɔni o de ye ko yɛrɛ kɛcogo ɲuman ye d'accord an b'a hakili k'a fɔ ko jɛmukan min kɛ an b'o kɔnɔ o de ye ɲɛfɔli bolo ye Salif Sora chercheur et promoteur de langue ale de bɛ an bolo kɔrɔ an bɛ ka kuma bamanankan bɛ se ka officialiser cogo di Salif yala kan jɔyɔrɔ bɛ jamana ka tagaɲɛ la wa kan jɔyɔrɔ bɛ jamana ka tagaɲɛ la e b'a dɔn mun na ni an ye kalan kɛ an b'a bila an kun na an bɛ taa fɛn dɔ de kalan kɛ n'an tilala an bɛna o baara de kɛ ou bien n'i ye fɛn min kalan kɛ n'i m'a faamu n'a fɔra i ka baara kɛ o la i bɛ se ka baara kɛ a la i tɛ se ka baara kɛ a la o de y'a to n'an tilala an ka kalan ninnu na an sigilen bɛ kɛnɛ an ka papier diplôme i tɛ baara sɔrɔ walima i bɛ taa don fɛn na min yɛrɛ ni kalanko yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira la e ye droit kalan n'o ye sariya kalan ye e ye sariya kalan de kɛ e tilala sisan
e taara kɛ tailleur ye walima e taara kɛ commerçant ye walima e taara kɛ fɛn wɛrɛ o kɔrɔ ye o tuma e min kalan kɛ munna e m'o baara dɔ ɲɛɲini parce que o baara c'est-à-dire o baara ma labɔli de kɛ o n'a sɔrɔ o baara ma labɔli kɛ o tuma ne fɛn segira an ka kan na fɛn minnu bɛ yen n'an ye baara kɛ a la an bɛ se ka baara kɛ an yɛrɛ ye jamana kan ka olu de kalan kɛ olu de bila an ka fɛn la n'o tɛ a bɛ kɛ kuma caman caman kalan dɔrɔn de o mɔgɔ 1000 bɛ kila i bɛ taa sɔrɔ jamana bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ye mɔgɔ 50 ou bien mɔgɔ joli la est-ce que o système est-ce que ni langue bɛ fangale fɛ ayi langue parce que hali n'an ye baara kɛ an ka langue la c'est-à-dire ka kalan kɛ a la ka baara kɛ a la c'est-à-dire n'an tilala pewu an ka étude la ni baara tɛ ka di an ma est-ce que ayi o la baara tɛ ɲini ka di ma sisan ni ne ye baara kɛ n'a sɔrɔ n ye baara kɛ an ka kan na ni ye sɛnɛ kalan an bɛ se ka sɛnɛ kalan yɔrɔ caman kɛ an bɛ se ka bagan mara kalan yɔrɔ caman kɛ an bɛ se ka fɛn minnu bɛ yen n'an tilala an yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ yan an bɛ se ka olu kalan yɔrɔ caman an bɛ se ka ba don olu la sisan hali n'o kɛra français la an bɛ baara sɔrɔ fana na n'an y'o kɛ français la gɛlɛya an bɛ ka gɛlɛya min ɲini halisa o gɛlɛya kelen de bɛ na an bɛ san caman de kɛ kalan na n'an tilala o de la an bɛna fɔ sɛnɛ ne ka nin san baden kɛ nin kalan na ka tila ka taa sɛnɛ kalan kɛ o de bɛ na n'a ye o n'an ye kalan kɛ an ka kan na an tɛna san caman kalan kɛ an tɛna kalan kɛ san caman misaliya ka san 18 kɛ i bɛ ka kalan kɛ i tɛna o kɛ o ni kan kalan san 5 san 6 kɔnɔ n'i tilala o la i b'i ka baara de ɲɛɲini san 5 san 6 ma bɛ se ka tila k'i bɛ baara sɔrɔ ten fo k'a ɲɛ n'i tilala ayi m'a fɔ san 5 san 6 ka bɔ dɛ n'i ye san 5 san 6 kɛ kan yɛrɛ kalanni na o la bamanankan don ka ban an yɛrɛ bɛ kan min mɛn o de don o la o ka nɔgɔ ni i sera k'o dɔn kɔfɛ n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka walikan de kalan université misaliya e yɛrɛ t'a lajɛ nin de ka di ye nin de ka di yan o la n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka français de kalan n'o ye walikan ye walima n'a sɔrɔ i bɛ fɛ anglais de kalan i bɛ taa o siraw fɛ n'a sɔrɔ fana a b'a sɔrɔ gouvernement fana ye système wɛrɛw sigi minnu misaliya la an yɛrɛ ka fɛn ninnu u bɛ olu kalan yɔrɔw dayɛlɛ yan o la n'an tilala dɔrɔn mɔgɔ bɛ taa o siraw fɛ o la n'e tilala a ma se i ka diplôme ta ka taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ n'a sɔrɔ e ye sɛnɛ de kalan kɛ e dan ye i bɛ foro de ɲini a kɛcogo ɲuman e y'o dɔn ka ban o la i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw fana ta ne bolo baarantanya bɛ se ka kɛlɛ o sira de fɛ n'o tɛ o bɛ k'a kɛ cogo min an mana kɛ cogo o cogo n'a bɛ tant que n'an ka baara kɛcogo bɛ français fɛngɛ la ne b'a dɔn fana an mago bɛ système min na n'o ye kalan kɛcogo ɲuman ye an tɛ se k'o sɔrɔ ka d'a kan a t'an yɛrɛ sagoya la nka n'a nana an ka kan na a bɛ na an yɛrɛ sagoya la o ye wajibi de ne kɔni b'a dɔn cogo min ni fɛn kan kɔni nana an yɛrɛ sago a bɛ kɛ wajibi an bɛ an yɛrɛ de ka fɛngɛw dɔ kɔnɔ walima n'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen kanko la misaliya n'a sɔrɔ tubabuw de b'an ka fɛnw wari d'an ma n'a sɔrɔ tubabuw de b'an ka fɛnw wari d'an ma n'o de kama o tɛ ka kanko ɲɛfɔ an ɲɛna o k'o fana ɲɛfɔ ne jamanadenw b'o dɛmɛ ni hakilila ye cogo min u b'o dɛmɛ o cogo la misaliya la sisan yarɔ ni i ko munna an bɛɛ bɛ k'an nɔrɔ tubabukan na ka d'a kan an b'a fɔ hali n'an ma baara sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ tubabukan fɔ jamana dɔw la an bɛna se ka baara dɔw sɔrɔ walima n'a sɔrɔ tubabuw de bɛ wari di k'an ka kalan ninnu sara bon n t'a dɔn nka olu yɔrɔw bɛɛ n'an kɔni bɛ fɛ ka kɛ an yɛrɛ ye i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ ka souveraineté min fɔ an bɛ ka yɛrɛya ko min fɔ o tuma wajibi an k'an jija ka kalan kɛ an ka kan de la walasa an bɛ se ka dɔnniya ɲuman sɔrɔ dɔnni sɔrɔli o de ka gɛlɛn kalan na ka tɛmɛ gafe yɛrɛ sɔrɔli kan ka dɔnni sɔrɔ ka dɔnni sɔrɔ o de da ka di i la ka tɛmɛ diplôme gansan sɔrɔli kan ka d'a kan n'i ye diplôme sɔrɔ e kɔni bɛna kɛ de i bɛna a fɔ i bɛ mɔgɔ dɔ de k'i ta baara la nka n'a sɔrɔ dɔnniya yɛrɛ yɛrɛ de b'i la a ka ca ala fɛ e yɛrɛ kunkolo bɛ se ka munumunu ka fɛn dɔ dilan e yɛrɛ ye ni mɔgɔ caman bɛ k'i a fɔ ko bamanankan fulaw bɛ yen bozow bɛ yen dɔgɔnɔw bɛ yen miyankaw bɛ yen sinafɔw bɛ yen n'olu fana ko k'u ka langue kɛ officielle don ne y'o de fɔ ne ko kan bɛɛ ka officialiser n'i ye kan bɛɛ officialiser sisan a nafa ye min ye i b'a dɔn minnu bɛ yen n'olu ka yɔrɔ la ni bamanankan yɛrɛ fansi tɛ fɔ i bɛ taa sɔrɔ an ka dugu dɔ bɛ yen marakan dɔrɔn de bɛ fɔ yen wala n'i y'a ye jamana ye kan 13 lakodɔn wa n bɛna fɛn kelen fɔ yen mɔgɔ hakili la ko kan 13 ka ca de yan jamanaw bɛ yen ne New Guinée Nouvelle Guinée kan 800 kɔ de bɛ yen o ye kan 200 kɔ o y'o de sɛbɛn kan 800 kɔ diɲɛ kɔnɔ olu de bɛ 10% ta diɲɛ kan bɛɛ 100 sara Nouvelle Guinée a bɛ fɔ Nouvelle Guinée de wa o ye kan 200 kɔ o y'o de sɛbɛn mais olu dɔgɔ jamana lakodɔnlen tɛ
ay mi fɛ k'a fɔ ka kan sɛbɛn yaro n'i y'o kan ninnu sɛbɛn o ye kan naani kɔni ta ka fara o ye kan saba ta ka fara anglais kan k'o kɛ langue officielle ye o y'o kɛ langue officielle ka fara anglais kan o bɛɛ dépend bɛnkan de la mais k'a fɔ ko kan ka ca baara ma dɛ misaliya yaro an ye kan 13 sɛbɛn sisan kan 13 in sɛbɛnlen ni bamanankan tɛ fɔ yɔrɔ minnu na olu ka kalan bɛ kɛ u ka kan de la o la tant que n'a officialisera sisan i bɛ taa sɔrɔ marakan fɔ yɔrɔ minnu ye marakan kalan kɛ u ye marakan karamɔgɔ de bila ka taa o yɔrɔ ninnu na minnu bɛ yen u bɛ marakan kɛ denmisɛnnin ninnu kɔnɔ waati kelen u bɛ bamanankan fana kɛ o kun komi a b'a sɔrɔ bamanankan kɛra principal ye n'o kɛra baarakɛkan ye yarɔ ni kan kelen kɛra baarakɛkan ye sisan a mana kɛ cogo o cogo hali n'a sɔrɔ i bɛ kalan kɛ kan wɛrɛ la o la i bɛ o kan fana fara a kan a nɔfɛ walasa sani a kana principal n'o ye yarɔ ko bɛɛ bɛ na laban misaliya la Bamakɔ yan o la a b'a sɔrɔ a ye bamanankan dɔn a kan ka taa sira wɛrɛ minnu fɛ n'o ye école sira wɛrɛ a b'a sɔrɔ o programme bɛɛ labɛnna bamanankan na a bɛ tɛmɛ n'a ka bamanankan ye dɔrɔn. Alors waati tɔ ma jan mais Salif n'a fɔra ko ka bamanankan ko in ta bala sisan o kɔrɔ ko hali an yɛrɛ bɛ taa kilasi kɔnɔ tuguni ka da an yɛrɛ tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ. Aw mɔgɔw ye formation dama dama dɔɔnin de la o misala ni ne ko san kelen y'a dɔn san kelen na a bɛ se ka kɛ o san kelen n'an tun y'a kɛ k'a ɲɛ a bɛ se ka kɛ a tun tɛ tɛmɛ kalo 3 ɲɔgɔn na n'a fɔra e yɛrɛ ka kalo n'a fɔra hali jamana yɛrɛ bɛ se k'o labɛn o b'a fɔ diplôme bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo jamana bɛ se ka olu bɛɛ former fu la an ka kan walasa u bɛ se k'o yɛrɛ bɔ an ka kan na dɔrɔn ne san kelen ɲɔgɔn na dira. C'est une processus de Salif. Ah? On est processus de. Oh wajibi de. Parce que le problème est ça dit casse. Ça dit on va encore apprendre à écrire l'alphabet bamara. Oh. Bamanankan. Oh e bɛ min na sisan n'o ye tubabukan ye a b'a sɔrɔ faransɛ fana lakodɔnlen don baara bɛna kɛ n'a fila bɛɛ nka an ka kan de bɛna faransɛ dun ka taa dɔɔni dɔɔni. Wa fɔli la o sɛbɛnni la de. Fɔli la. Sɛbɛnni hali sɛbɛnni na ayi ne kan donna ne kan kɛra officiel ye sɛbɛnni bɛ tila ka sɛbɛnni dun de o ni sɛbɛnni ma kɛ an ma foyi kɛ o an hakili la hali ni u y'an ka journal bɛɛ fɔ bamanankan na président k'a ka discours bɛɛ kɛ bamanankan na conseil des ministres kuma bɛɛ ka fɔ bamanankan na tant que ni sɛbɛnni ye faransɛ ye a ma bɔ ka d'a kan an mago bɛ min na o ye système yɛrɛ de nka kalan de ka kɛ fɔlɔ n'a kalan daminɛna denmisɛnnin ninnu kunna i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min n bɛ insisté o yɔrɔ de kan kosɛbɛ kosɛbɛ yarɔ don natɔ o denmisɛnnin ninnu de ye siniɲɛsigiw ye o a mana kɛ cogo o cogo ni système in donna olu kunna minnu bɛ yen n'olu bɛ faransɛ in dɔn kama olu bɛ se ka baara kɛ ni faransɛ ye o nka mɔgɔ kura minnu bɛ na n'olu bɛna tila bamanankan sira fɛ ka na dɛ olu de bɛna ka na yɔrɔ occupé dɔɔni dɔɔni ka na dɔɔni dɔɔni ka na ka d'a kan ninnu bɛ kɔrɔ olu bɛ taa u bɛ retraite u bɛ taa. donc ko ne ma ko ni Mali kan ka langue kɛ officielle ye parce que ko n'i ko langue officielle min bɛ fɔ n'a bɛ sɛbɛn ko français a bɛ fɔ anw fɛ a bɛ sɛbɛn anw fɛ mais ko Mali fan bɛɛ n'i y'a ye n'i m'a mɛn ko école francophone i b'a mɛn ko l'école arabophone. Bon ko ni langue ko officielle anw fɛ yan dɔrɔn à part le français ko arabe ko encore l'arabe fait partie des langues nationales du Mali. Ne ko l'arabe fait partie des langues nationales ko de kama a kan ka officiel ye parce que a bɛ fɔ a bɛ sɛbɛn fana parce que depuis san français mana arabe bɛ fɔ anw fɛ a bɛ sɛbɛn anw fɛ ayi a bɛ fɔ a bɛ sɛbɛn o dama tɛ o dɔrɔn tɛ dɛ an ko de jama fanba bɛ kan min fɔ dɔrɔn baara ka kɛ n'o de n'i ko ka arabe kɛ ni fɛngɛ bi mɔgɔ min bɛ arabu dɔn Mali kɔnɔ a tɛ 10% a t'a bɔ. Oh mais est-ce que c'est-à-dire arabu kan fɔ k'a mɛn ka tila k'a écrit est-ce que o man ca ni mɔgɔ min langue wɛrɛ mɛn ka tila k'a sɛbɛn parce que ni bamanankan ta sisan maliyɛn caman bɛ bamanankan mɛn mais maliyɛn joli bɛ ko bɛ se ka bamanankan sɛbɛn. Ɔ sisan ni kalan donna sisan yarɔ an bɛ san joli an bɛ ka sɛbɛnni kɛ arabu la an sera ka misaliya sisan an sera san joli arabu bɛ ka kalan n ko 10%. E yɛrɛ jigi b'a ka don jumɛn na k'a fɔ ko Mali fanba bɛna arabu fɔ misaliya la an bɛ ka bamanankan fɔ ani ɲɔgɔn cɛ cogo min ko don dɔ la ko maliyɛn fanba bɛna arabu fɔ o cogoya la o don tɛ na yɛrɛ ayi o don tɛ na yɛrɛ ka d'a kan an tabiya dɔw de b'an fana la o diyagoya t'an ka taa ni arabu tabiya ye. parce que kalandenw la i bɛ taa sɔrɔ c'est-à-dire madrasa ka ca kosɛbɛ. Il y a des universités ici, université ka ca ni
il c'est ben français ta ko fe wajibi de yo kana olu de bu ka fenga financer o arabu fana bu ka kan financer an kuna wala san fana ka olu ka kan kala ne wala sa dondolan fana ka fo an be olu fana ka langue officielle ni mo ka langue mais arabu dogo ko arabu fo mali depuis ça iriga oh mais o manchao o mo dama dama de o communauté dore am se ka communauté do ka haglata no do ne ara sa mais olu mali c'est malien on mali c'est mali ne ma fo malien taw wala mali jaru de nya fo ni sona re ni sona ka fa ko olu e malien arabu do de nga jama chayala era ba do bozo kan folo ka tana arabu kan folo e bal kono sigare wala bozo man tana ay mais bozo kon ka tana arabu mais parce que il faut que fleur oro do famia atri misali mitan mali yorote ko medresa te ou arabu de fo medresa école denga cha et France école de maraboué medresa école de bina donc au koro ko medresa fula ka chani isari arabu fula ka chani bozo ka fula o kono kuma de doro suno na kadiye san fila doro ibi mali beke bamanan han école so san fila na kadiye ibi mali beke bamanan han école so o ti fengere we avec de moyen min ba tigila mo bolo ka war do ala o doro ndo ka c'est bien mbe nka kala mbe nka hagla do aw kunna c'est bien kan ka kando aw kunna ka war do ala ka mo bla ka kalanke o doron do ne sebe an ka jamana e bi san fla doro mal avec ena foire era ti era ni ha yala bamana ha école de kacha wa fenga école de kacha adan jamana de kata doro ngane jamana mata ambe ka mi foy parce que mal kono e hagla fla de bien français arabu français iba ambe francophone jamana doro kono abena fo financement do be ka français sira fe otma anti fe ga boala o sira fe minum fana be arabu sira fe be ta soro arabu fana be ka fenga financer de arabu kan kala nan nu nyin haman wolu fana taw me ta former arabu yera fe o be kla ka o fenga de kaya donc o ba yira bebe e ka fenga de financer otma nan ka jamana fana ko kwa ba ata ka warbu musaga bo ayera kuna ka ke wala anta be kla ka nunu bedu kada kan be kumani ode ne tara madrasa su ko bita so madrasa karamo ko na ka madrasa de o be ka bamana han ajata o bamana han ka kala nga e be ka bamana han fo muna kada ka e ba do tigi ne wala sa ne ni kasika nyo c'est al kuma do pour que mettre ka c'est école nga me mettre be français blabla bamana abena bamana bla parce que aba fo to la wala sa to ba fam to me sisan ne seven bollo ko yoron kelen de quoi yoron kelen o da to ne ko mo kana mire na foro ko amina nga kanta amina fen to be fali misalala ka fo ko at fa téléphone fo nga ta to de nyini kana tagreni kana kuma gele no kera ame ka fo ko gele min ka bo o gele kelen de be kila kana tuguni donc ame fen fam tugumi amu to te be anga sewo so to la abana bara bana pe al ne a jatmina dena fla ga bara be o ci goya kelen la dena fla e bara sigi o ci goya e ma ne journal la no be kuma wa fa abi octobre e raga fenga damna la sai ma fa octobre kala ka ni shi samba fani odma octobre kalo de e be se ga 70 octobre kalo ne ko beta afo a octobre tanka kan ebena kanju men fo sa malen famba be na mime wala wajibi bi nan gele parce que ni bigidi on est bigidi ba se bon or ki do fo ko kalmu arabu kan bigi arabu kan mais ni photo de bon ça fona gara 7 kala yege 7 kala 7 kala na ni ko ko 7 kala be ba don 7 kala kon bigi kon to ko be se ke 7 kala nga ni ko bigi malde jume be min ta korono wala kuma barade de kuma barade ya ne kuma barade wala nga ne ko micro o fana dole no otma an ka besebe ka bu ne tabali ne tabali c'est au français ko ni an yara ma fa tabali o ya kale an ga kane hayde ne ko français la ne ko français la ça amen mo tabali ala ko e mum fo ata fo awa fo ko e mum fo e ma to kan fo e baman kan fo nga tabali tagadia wala nga tabali tagadia be ba fo ko e malé ko la tabali ba do c'est ko chezi ame kan singa français 80% be latin oui ni français era jatimine e ba ne ko era aka gelen re kam mo ere ibi mo do dictionnaire beta so ba fa ko assurci bora latin
o ye preuve de min b'a yira k'a fɔ ko kan bɛɛ bɛ singale kɛ après e yɔrɔ diɲɛ kɔnɔ sisan mɔgɔ bɛ baara kɛ ni chiffre min ye 1 2 3 4 o chiffre o chiffre arabu de ka chiffre dilanlen don a kɛra 1 2 3 4 1 2 3 4 c'est pour les arabes ni chef de ne tilala bɛ resɛri ka c'est un chiffre arabe c'est le chiffre arabe de do wa diɲɛ bɛɛ bɛ baara kɛ n'ale arabu yɛrɛ bɛ baara kɛ ni min ye a chiffre ne tableau tuma dɔ la explication ka di tableau la fo n t'a dɔn ni ye madrasa kɛ u bɛ to ka baara kɛ ni fɛn min ye i bɛ taa sɔrɔ kalani tuma dɔ la sigide ninnu côté fo wahidi sinɛni ma dɔn a ba ta sa n'i ye a sɛbɛn f'i ka fɛn k'a kunna ayi non ba ni ba kɛ tan ayi o ye sigiden ye o k'o kɛ ni ba kɛ tan i bɛ point kɛ ka fɛn kɛ sanfɛ a ye n kan tɛ sigiden ma o tɛ sigiden ya a ye n kan b'o ka jateden yɛrɛ de ma jateden yɛrɛ o ka chiffre bɛ o bɛ baara kɛ ni chiffre min ye o ye hindu de ka chiffre ye mais arabu de fana de bɛ ka baara kɛ n'o ye ayi o ye chiffre indien ye man yɔrɔ faamu kosɛbɛ e k'a lajɛ bani ni o bɛ to ka min kɛ nin ye wahid caméra a filɛ nin ye 5 ye nin ye 6 ye nin ye 7 ye nin ye 8 ye nin ye 9 ye nin ye donc n'i y'a faamu c'est-à-dire en arabe c'est-à-dire kelen fila saba wahidu isnen salasa arba kamsa sita saba nga u b'a sɛbɛn nin sɛbɛn cogo min na ye donc ni ne hindu ta ye ni hindu ta de hindu de ni tamasɛn dilan mais an bɛ ka baara kɛ ni 1 2 3 4 5 6 min ye o ye arabu de ta ye o arabu ta ye mais olu yɛrɛ bɛ baara kɛ ni u ka 1 2 3 min ye wahidu isnen salasa arba kamsa sita saba o ye non ni arabu kalanna yɛrɛ caman ɲininka hali ni y'a sɛbɛn ni hindu de ta ye ni 1 2 3 4 in sɛbɛn ayi mais salifu i bɛ ka fɔ mɔgɔw tulo b'an na dɛ n bɛ k'a dɔbɔ o yɛrɛ de ni hindu de ta ye mɔgɔ k'a lajɛ ka ɲɛ nin ye chiffre indien de ye kamara ka zoomé ka ɲɛ dɛ ni chiffre indien de nin ye chiffre indien de ye min ye chiffre arabu ye o de ye an bɛɛ bɛ baara kɛ min na i bɛ se k'o fana sɛbɛn k'a fana yira n m'a faamuya e yɛrɛ bɛ se k'o c'est à dire 1 2 3 4 5 6 7 donc ne ma salifu ko balimaw ko 1 2 3 4 5 6 7 ko ni chiffre min n'a ma sɛbɛn ko c'est des chiffres arabes mais arabu yɛrɛ bɛ baara kɛ ni wahidu isnen salasa arba kamsa o ye chiffre indien o ye hindu de ka siginiden o ye hindu de ka jateden ni hindu de ta ye ni o français ta ye jumɛn ye jateden sɛbɛnni yɛrɛ tɛ français bolo yɛrɛ sɛbɛn tɛ français bolo mais je vais aller comme monsieur o tɛ français ta ye non o y'a ta latin de la o i n'a fɔ an y'a ta latin de la o latin filɛ nin ye latin kɛra sɛbɛnni universel de ye donc kɔrɔ ko sɛbɛn tɛ anglais yɛrɛ fana bolo kɛ sɛbɛn tɛ anglais yɛrɛ bolo bɛɛ bɛ ka baara kɛ latin kelen de la latin fana ye romain ka kan dɔ de ye romain ka kan dɔrɔn o de ye latin ye nka n'i ye sɛbɛnni kɛ i ka kan na i bɛ taa sɔrɔ sɛbɛnni na i bɛna sɛbɛnni boli kumakan dɔ de nɔfɛ yarɔ o la wajibi e ka kan dɔ de fɔ mɔgɔ o mɔgɔ b'a ta mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tali kɛ i ka kan na a tigi bɛɛ bɛ i ka fɛn dɔ singa o ye wajibi de ye o de sababu la diɲɛ kuma ka dɔgɔ min ma tali dɔ kɛ latin na latin na latin grec o de to an ka président i bɛ ala ka hinɛ la a ko ko c'est à dire a y'a fɔ sa a latin kun ka d'a ye kojugu c'est à dire ko jumɛn yɛrɛ la loi elle est dure mais c'est la loi a y'a fɔ togo dɔ la mɛnɛ dura lex sed lex bon n'a fɔra ka ɲɛ dɛ balimaw la loi elle est dure mais c'est la loi nka ni ye kuma kɛ ni ye sɛbɛnni singɛ k'a kɛ ta ye n'a kɛra ta ye ka ban o la e b'a boli e yɛrɛ ka kuma kɛcogo i b'a boli o de misali ni ko gouvernement sisan anglais t'a fɔ government nka a sɛbɛncogo ni français sɛbɛncogo a bɛɛ kelen dɔɔni dɔrɔn de b'o jɛ anglais b'a fɔ da la cogo min o ye ka sɛbɛn ko tabali fana anw kan de ka tabali parce que anglais bɛ ko the government a banna français ko n'an fana ye tabali fara an ka kan an man k'a fɔ ko an ka kan tɛ n'an ko million an man k'a fɔ an ka kan tɛ n'an ko téléphone an man k'a fɔ an ka kan tɛ an bɛ fɛ dɔrɔn an bɛ kuma cogo min na n'an bɛ ɲɔgɔn faamu o de y'a to hali ni ye bamanankan o ye bamanankan min ta mɔgɔ caman hakili la yarɔ n'i ye jateminɛ kɛ segu bamanankan bɛ fɔ segu kosɛbɛ nka o ma segu bamanankan ta dɛ mɔgɔ k'o dɔn o ye bamakɔ bamanankan de ta
kantan saba min suwandira bamanankan min tara Bamakɔ ta de tara de so bamanankan Bamakɔ ta tɛ kelen aw ni Bamakɔ ta tɛ kelen danfara b'o ni ɲɔgɔn cɛ mun o Bamakɔ ta ta jama fanba bɛ ci dɛ jama fanba bɛ Bamakɔ ta de fɔ ka d'a kan e mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a ka ca Ala fɛ i bɛ se Bamakɔ ye o tuma i bɛ Bamakɔ ta dɔɔni mɛn o de y'a to o y'a kɛ jama fanba bɛ min fɔ o y'o de ta ni mandarin jateminɛ chinois mandarin chinois ka kan o de mandarin i b'o mɛn de monta mɛ an bɛ recherche ka kan ko ninnu kan de an b'a dɔn an bɛ ɲinini kɛ kan ninnu sigira cogo min misaliyala mandarin ti chinois ka langue principale ye ka langue officielle tun tɛ o y'a ta a ma mɛn yɛrɛ mandarin tali o y'a kɛ cogo min mandarin min bɛ fɔ Pékin o y'o de ta n'o tɛ mandarin qualité ka ca a fɔcogo ka ca jalati caman de b'a fana la i n'a fɔ an fana ta ninnu bɛ cogo min yarɔ ni an ka bamanankan jateminɛ Bɛlɛdugu bamanankan bɛ yen Segu ta bɛ yen Ganadugu ta bɛ yen Bamakɔ ta bɛ yen bamanankan fɔcogo camanba de bɛ Mali fana kɔnɔ nka wajibi a bɛ kelen de ta min bɛ fɔ ka caya o de bɛ ta o de ye Bamakɔ ta in ye i n'a fɔ n ye min ɲɔgɔn fɔ ye o la n'i bɛ fɛ k'i ka kan sigi i bɛ min kɛ i bɛ jateminɛ kɛ diɲɛ yɔrɔba ninnu olu y'o ka kan ninnu ta cogo jumɛn na e fana bɛ ka baara kɛ ni o cogoya de e ka kan t'a damana kan ye k'a fɔ ko i bɛna fɔ e tɛna misaliya ta mɔgɔ si fɛ yarɔ Rwanda bɔra Faransa o ye anglais ani u yɛrɛ ka kan Kinyarwanda ka fara Swahili kan ale ni français o kanan de Rwanda ka langue officielle nka u ka baara ka girin min na kosɛbɛ o ye Kinyarwanda de i dun ko Swahili de bɛ fɔ ka cɛ Swahili kɛ Swahili bɛ fɔ yen nka u yɛrɛ ka kan yɛrɛ ye Kinyarwanda de hali ni Paul Kagame ka page jateminɛ n'a bɛ sɛbɛnni kɛ n'a ye sɛbɛnni kɛ anglais la a ka ca a b'a yɛlɛma ka sɛbɛnni kɛ u yɛrɛ ka kan fana la walasa mɔgɔ hakili bɛ digi a la mun b'an ka jamana bali k'o ɲɔgɔn kɛ n'a fɔra ko ka kan officiel ye ka baara kɛ ni kan ye sisan hali bamanankan don a si ma ni français ye bamanankan o de don bamanankan français filɛ nin ye sisan yarɔ ka discours sɛbɛ ka su bɛɛ ta k'a réviser ka taa fɔ e bɛ ka kuma kɔni nka e yɛrɛ ye min fɔ a dɔ bɛ se ka kɛ hali e ka laɲini yɛrɛ t'o ye nka n'a sɔrɔ sɛbɛn i bɛ fɛ ka min fɔ a bɔra e yɛrɛ dusukun de kɔnɔ e yɛrɛ ka fɛn dilanlen don a ka ca Ala fɛ i b'i fɛla de fɔ wa i bɛ baara kɛ n'a ye fana nka ni fɛn sɛbɛnna k'a d'i ma mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu b'a nin mot man ɲi nin mot man e yɛrɛ dun t'a kɔrɔ dɔn ka se o yɔrɔ ma e kɔni péjoratif i bɛ an ka président caman ye ou bien hali an ka ministre ninnu u bɛna sigi u bɛ discours baw kalan i bɛ taa sɔrɔ u yɛrɛ bɛ min fɔ n'a fɔra ko k'a kɔrɔ yɛrɛ fɔ u tɛ se k'a kɔrɔ fɔ tiɲɛ yɛrɛ u tɛ se k'a bɛɛ kɔrɔ fɔ a kuma ka ca dɛ français ka d'a kan a labɛnna ka d'u ma u kɔni ye su kelen su filaw kɛ k'a réviser an kan ka taa jama ɲɛkɔrɔ discours in labɛn ka ɲɛ dɛ n'o tɛ ni taara il faut a kana na mɔgɔ kana na fɔ ko nin fɔcogo man ɲɛ nin yɔrɔ la dɛ monsieur le président est-ce que i tɛ nin mot falen est-ce que i tɛ nin mot bila yan est-ce que i tɛ nin bila yan ni ne cɛ ka ɲi yan o kɔni b'a fɔ nin bila yan nin bila yan n'e tilala e fana bɛ na i b'o suru ten ka suru nka sisan nka n'a sɔrɔ e yɛrɛ ka kan don e m'a ye mun de la an ka kan sɛbɛnbaliya de y'a to tuma dɔ la ni an ka président ye kuma dɔ fɔ dɔrɔn bɛɛ bɛ bali k'a fɔ ko a da ye farakɔnɔ bin tigɛ ATT delila k'a fɔ ko bɛɛ b'i ba bolo a bɛ se ka kɛ laɲini kɔnɔ n'a tun y'a sɔrɔ kan kalalen don n'a y'a sɔrɔ kan kalalen don a bɛ n'a fɔ a bɛ se ka kɛ a ye terme min appliqué a ye kumakan min fɔ o yɔrɔ la o la a bɛ dɔn k'a fɔ ko contexte a mago bɛ min na o ti i n'a fɔ mɔgɔw y'a faamu cogo min ye wala ne kan kalanna o de y'a o yɔrɔ nafa ye kan ka kalan de walasa kuma minnu bɛ fɔ wala an bɛ ka fili minnu kɛ a fili ninnu bɛ se ka bɔ cogo min na d'accord waati korona kosɛbɛ sali est-ce que walala dɔw bɛ ni ne ka ɲininkali ma se min ma n'a kun ka di ye ka ɲɛfɛ k'olu kan wa bon yɔrɔ min kɔni ne bɛ insister kan o ye kelen minnu b'a fɔ ko nin y'an ka kan ye nin t'an ka kan ye f'an k'o bɔ an kunna n'an m'o bɔ an kunna an ka kan yɛrɛ ni y'an ka kan cogo di t'an ka kan n b'a faamu misaliya ne ko ne bɛ sɛbɛnni kɛ Facebook kan bamanankan kɛnɛ ne bɛ tuma dɔ la ne ye sɛbɛnni kɛ dɔrɔn ne y'a sɛbɛn ko téléphone ou bien ne y'a sɛbɛn hɔrɔn u b'a fɔ ayi ko nin ti fɛn ko nin t'an ka kan ye ko mun na ne t'a sɛbɛn an ka kan na wala n b'a fɔ o tigilamɔgɔ de m'a faamu ne bɛ ka sɛbɛnni de kɛ a bɛ se ka faamu kɛ cogo min na ne bɛ fɛ de a bɛ ka fɛn an bɛ kuma cogo min an kuma cogo an kan ka sɛbɛnni bolo o de kan an kɔni man ka a kɛ tubabukan ye nka n'a sɔrɔ daɲɛ minnu singɛnna fɛ n'a mɛnna an bɛɛ y'a faamu o la an ka baara kɛ ni olu ye daɲɛ kuma sen kuma den
nona bla wale wale jume wale we verwe wale de verwe awo msara ne ko mbetaso ibetaso abetaso ambetaso ubetaso wale temene sisan wati ne ko wale nato wati sabale ko ha so fuchiri o fitiri min temene sisan ani o passé awo mais si on pas composé une bala parce que c'est pas composé de parfait de négatif ulu bebe jate wati temele ne o kadiyo ulu bebe jate wati temele ne faut to lo ne ko wati temele al ne ko ntara abisaka ntaro ntumbena tawo ulu bebe saka jate ntara ka ban nga ne tagala koyi o kon bebe saka jate wati kelen nga seben tugola wala do be saka kala ni me 70 o kelen flana minu ba fa ko kan officialisé ko ka kan do black refe o ma fo kan be kan ka officialisé kan tan sabab be kan ka officialisé ne ben fort ma be ne be sega kan ngane kan be officialisé ra bara be ken kan kelende hal no ma sabe constitution kono langue officielle o kono ka sabe langue du travail wala o se ya ke babana kan wala kan to be statut kelenta o be ke langue officielle bara ke kan wala o be soro ka fo kan be sere sumba be sega bayalama o kantan sawembera d'accord salf afrika kalasi en fleboma ok biboro dila ko sebe ambe aw bela jelen fo ambe flal kala bela jelen fo nala sona bitina ka fo alabani ayi abada mais salfu ne kon maso ko sebe ko 1 2 3 4 5 6 ane klala do ka gol arabutay ne klala be do ka nyini nge no de fo na bu fona ga sigide nun ko o sigide ne de e baro ne kaw nyanga mina yona do tabe tunala ne kaw nyanga mina yona do tabe tunala sel me arabu te baraka ne wori gando o de ato mo ba fama me ko am baraka en français o ka sebene ni ko français sebente français ka sebente o kam min be baraka latin ka tan kan keme chamai latin Swahili kambare Swahili be sabeni fenga kele ne law ne Afrique du Sud kan nu jatemna be sabe ni fenga ne la est-ce que banga de sabeni ni ne ko de fo bamana ha me sabeni mo kana fo ko ka baraga ni français o de ka sabeni français 70 français bulu mo ko de fo français wa singa afana singa bana ne arab sabeni jatemna urdu be sabala ni dari mim urdu fana kandore urdu fana abe sabe ba fo arab kan sabe ne ke tugo mina o fana o de an persan an dari nunum be sabe e fene da mais chinois ka sabe lu rebulu de sabe no suno tabu rebulu chinois tabu rebulu o ka fanga gla d'accord ambalema actuel media flebo mali kono mali ko ka amana ke je fam fa amese ka fulu kula kala sha abala jilema ame fulu ke oyi kayra ka foko bijuma femi octobre clé mon chégi samba fel ni mo ani fladjen kami on ko odi nya foli bule o jem ga je kam kono na me wule bla maro ma mam kon akil cholo ko so ale ka ni fokele ay famu anga se so anga do babu ko folo ka bi mawle ko sale fu suray ale chercher ni kelay et promoteur de l'anglo anga kan la fasabara anga kan la fasabaga bon na ngay mëno ko sey goy am se bon garena anga kan la fasabaga ala rek même le colon caméra la bi ma fla koni kumi foka tasser Sidiki Camara aller assister là par bala jara fait montage là avec kuma diallo se diffusion na modi Camara ani alebe ko keta ani alebe nyong la so ba fo ayeko akambe ani worema wassalam